Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o studio 6 ye Amérique faba la nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Washington DC an ka bi tarata kibaru kunnafoni kumaba bɛna boli ninnu de kan a yirala k'a fɔ ko Vladimir Poutine o ni Assimi Goïta u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya bi téléphone juru la n'o ye nɛgɛjuru ye Assimi Goïta n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye jamanatigi ale ye kankɔrɔsigi kuraw dɔ tɔgɔ da kɛrɛnkɛrɛnna CEDEAO jamanaw u ka kɛlɛmasaw olu ka ɲɔgɔnɲɔgɔn dɔgɔkun kɔnɔ Ghana ka fara Amérique cideyaso ɲɛmɔgɔ n'o ye Anthony Blinken u y'u kan bɔ ka ɲɛsi Niger finitigi kuraw ka laɲini ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum kiri ani fana Abidjan a yirala k'a fɔ k'u ka babili duruna o koromokari kɛ sibiridenw jamanatigi fɛ ka fara yannɔ Amérique jamana yɛrɛ kan ni jamanatigi kɔrɔ Trump a n'a jɛɲɔgɔn caman olu jarakila famaw fɛ ani katoliku chrétienw ka diinɛ seli n'o ye Assomption o ɲɛnamani Burkina Faso ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni bɔ Chaka Traoré bolo ka bɔ Bamako olu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lase aw ma. Awa n y'a fɔ cogo min na jɛmukan daminɛna na an bɛ taa Bamako n'a yirala k'a fɔ ko Rusila jamanatigi Vladimir Poutine ale kɔni ye wele bila nɛgɛjuru fɛ Assimi Goïta ma u kumana Niger gɛlɛya kan VOA Bambara kunnafoni dila Kadiatou Traoré ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Kumaɲɔgɔnya nin ne a laɲini kɛra Mali fɛ sen fɛ Poutine ni Assimi sinsira kosɛbɛ bɛnkan sɔrɔli la Niger gɛlɛyaw kan kumaɲɔgɔnyaw ani diplomasi siraw kan Rusi jamana ka laseli sɛbɛn ka fɔ la ni kumabara ni baro Poutine ani Assimi cɛla la waleyara waati la CEDEAO min tun ye laseli kɛ k'a fɔ k'olu ka laɲini de tun ye ka bɛnkan sɔrɔ Niger gɛlɛyaw la kumaɲɔgɔnyaw sira kan ye yamaruya di kɛ ka sɔrɔdasikulu fara ɲɔgɔn kan ka taa fanga bɔsi Niger fanga dafirikɛlaw la ni jagoya ye bi tarata in na Vladimir Poutine kumana farafina ka lakana taabolow kan bɔlɔlɔ sira ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛnɛba dɔ kan labɛnnen Moscou fɛ a sen fɛ a ye jalakiliba de bila l'Amérique jamana a n'a ka dɛmɛbagakuluw kan ne Libi jamana cili ye san 2011 waati la Poutine ka fɔ la min kɛra sababu ye ka Saheli jamanaw ani République centrafricaine bila dansagokɛlaw ka gɛlɛyaba kɔnɔ Rusi jamana lakana kotigi Sergei Shoigu fɛnɛ ye nazarala jalaki ne fitinɛ yongoli ye farafina gun sanfɛla la yaasa ka jamana minnu kɔnboyara u fɛ ka dugujukɔrɔ nafolo mafɛnw tɔnɔbɔ a ye a jira k'a fɔ ko dansago ani kɛnyɛrɛ ye kulu camanw de bilalen bɛ ni dankarili baaraw la u bolo a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Rusila ka lakana kotigiso bena dɔ fara a ka lakana dɛmɛw kan u ni farafina cɛla la ne kɔnboya kurani n'a bɛ wele nazarakan na ko néocolonialisme ani dansagokɛlaw ka bagabagali minnu talen bɛ ka ɲɛsin farafina jamanaw ma nazarala fɛ kɛ u ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma baaraw ka se ka ni waleya ninnu kɛlɛ kunbaw ye. Ayiwa nin tun y'an balimamuso Kadiatou Traoré kumakan ye an ka foli b'a ye halisa Mali la a yirala k'a fɔ ko kunu furancɛ fanga o cɛkɛdaw ɲɛma ka ɲɔgɔn ye la n'o ye Conseil des ministres jamanatigi colonel Assimi Goïta ale ye kankɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnenw dɔ tɔgɔ da VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mohamed Daɲogo ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Salif Keita n'ale dɔnkilidala ye n'ale tun bɛ wasaden bulon kɔnɔ kabiri a sigituma ale y'a ka baara bila sɛbɛn ale kɔni ye o ladon o ti kalo o tile 8 tɛmɛnen maa minnu sugandira cɛmancɛ fanga ɲɛma fɛ n'o ye Assimi Goïta ye ka kɛ a ka kankɔrɔsigiw ye Salif Keita le sen bɔ o la ni o bɔra yen muso 2 bɛ yen tuguni n'olu dɔnnen don kosɛbɛ o fɔlɔ o ye Madame Sidibe Dede Ousmane a filanan o ye Jeminatu Sangare ye ni muso 2 an hakili b'a la k'a fɔ a fɔlɔ ale kɔni tun ye ministre ye mun kɔni tun ɲɛsinen don kalanko ma filanan ale kɔni tun bɛ ministère la mun ɲɛsinen don kɛnɛya o la sabatili ma o la sa olu fana sugandira Assimi Goïta fɛ ka kɛ a ka kankɔrɔsigiw ye hakililajiginna maaw kɔni tun dabali banna gouvernement yɛlɛma min kɛra juillet kalo o tile 2 k'a fɔ ko Dede Ousmane k'ale tun bɔra gouvernement na sabula maaw hakili tora la k'a fɔ mun ye ɲɔgɔndanw ye examenw a kɔni a tun y'olu sigi sen kan jɛlenya o kɔnɔna la n'o o tɛmɛna ka bɔ yen sa mun kɔni ye Asetu Funɛ Migan ye ale fana ale sugandira ka kɛ cɛmancɛ fanga ɲama o ka kankɔrɔsigi ye Asetu Funɛ Migan min n'ale kɔni tun ye ministre ye ka ɲɛsin sanfɛkalan ma
Ibrahim Boubacar Keita o ka fanga o kɔnɔna la ma laban min sugandira sa Assimi Goïta fɛ ka kɛ a ka kankɔrɔsigi ye o de ye sariyatigɛla n'o ye Boya Dambele yɛrɛ fana ma caman b'ale dɔn ale tun ye procureur général ye Cour suprême na ale bɔra a ka o jɔyɔrɔ in na sa i ka dɔn ka fɔ février kalo san 2021 o la sa an b'a ye ka fɔ maa 6 o de sugandira cɛmancɛ fanga ɲama fɛ ka kɛ a ka kankɔrɔsigiw ye o maa 6 la sa n'i y'a jateminɛ muso 3 ani cɛ 3 o de don. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Farafina gun kan halisa sorasi kɛlɛ masaw minnu bɛ bɔ farafina tilenbɛyanfan jamanaw ka jɛkulu la n'o ye CEDEAO ye olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Ghana nin dɔgɔkun na walasa ka kumaɲɔgɔn kɛ finitigi banbani Niger jamana kɔnɔ. Ayiwa sɔrɔsiw ni politiki sariya dɔw y'o fɔ bi tarata don VOA Bambara kunnafondila Modibo Dambele ale b'a kunnafoni walawala ye an ka lamɛn. Ni ɲɔgɔn ye mun ni ale kan ka kɛ sibiridon nka a bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ kun gɛlɛn dɔw ye a bɛna kɛ dɔgɔkun kelen kɔfɛ farafina tilebiyanfan jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcɛdenw bɛɛ makɔnɔni la yaasa u bɛ se ka taga Mohamed Bazoum Niger jamana ɲɛmɔgɔ mun ka fanga dafirila k'u ka taa Sardasulakaw fɛ juillet kalo tile 26 ka taa ale lasigi a nɔ la hali ni y'a sɔrɔ jamana caman labɛnnen don k'i ka Sardasiw bila ka na Ɲame i n'a fɔ Côte d'Ivoire CEDEAO ko a bɛ fɛ ka sinsin ciden juruya kan yaasa nin ko in bɛ se ka ban bɛn kɔnɔna la cogoya min na hakilila mun ye k'u ka Sardasiw bila ka taa bɛɛ ka mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni politiki mɔgɔ dɔw ani diinɛ mɔgɔ dɔw ani faso jama olu wulila Nigeria jamana kɛɲɛkayanfan na k'a fɔ ko olu bɛ kan ka siran ni wulikajɔ ye jamana kɔnɔna la ani Saheli kɔnɔna la ni jatigɛwale mɔgɔw kɛlen don ka dankarili sigi ye nin wagatinin na a bannen k'a fɔ ko CEDEAO ka sigi ka fɔ kuma ma Ɲame fanga u sɔnna ka Nigeria diinɛ mɔgɔ dɔw danse sibiri don u ka ni ɲɔgɔn ye sen fɛ Niger jamana ka fanga ɲɛmɔgɔ mun sugandira Sardasiw fɛ Ali Mahaman Lamine Zein y'a a fɔ ko Niger ka nafaba de b'a la ka se ka baara kɛ ɲɔgɔnya mun bɛ taga kabi dɔfɔ kɔnɔna la ni Nigeria ye ani CEDEAO ye ko nafaba de b'u la u bolo kunnafoni labanw b'a yira k'a fɔ Ɲame fanga y'a yira k'a fɔ ko u bɛna jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ mun ka fanga binna Mohamed Bazoum k'a nɔ minɛ ko a ye waleya dɔw ta ka jamana janfa. Ayiwa ni tun ye VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele kumakan ye an ka foli b'a ye yan nɔ Ameriki jamana olu u y'u kan bɔ tɛnɛndon k'a jira ko sɔrɔsi fanga ye min laɲini Niger jamana na karidon n'o ye sariya siratigɛla ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum kiri ayiwa o danka la ko bɛna dɔ fara gɛlɛyaw kan VOA Bambara kunnafonidila Kayatu Traoré ale b'a kunnafoni lakala an ka lamɛn. With regard to President Bazoum and Niger, I spoke to him, I think most recently. Kari wulala Niger sɔrɔdasi fanga dafirikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko dalilu bɛ u bolo ka jamana kuntigi kɔrɔ Mohamed Bazoum wele duniya kiirisoba la ne jamana janfa ani dankari wale jalakiliw ye ka ɲɛsin a ka jamana ma fanga dafirikɛlaw ka fɔ la k'u bɛ sinsin kosɛbɛ a kan k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya tɛmɛna Bazoum ani mɔgɔba dɔw ni ɲɔgɔn cɛla la Niger jamana ɲɛma wɛrɛ mɔgɔ ani duniya dɛmɛbaga jɛkulubaw olu ɲɛma dɔw fɛnɛ bɛ o la anw haminenba de don ne kunnafoniw ye minnu ye a yira k'a fɔ ko Bazoum tɛ minɛ cogoya ɲuman na l'Amérique kɔkan ko kotigiso ka kuma latɛmɛla Vedan Patel ka laseliw la kunnafoni sɛnsɛlaw ye Vedan Patel ale y'a yira k'a fɔ ko taabolo min filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la ko tɛ ɲɛ sɔrɔ cogoya ye bɛn ladilaninw na l'Amérique kɔkan ko kotigi Anthony Blinken ne Bola Tinubu Nigeria jamana kuntigi ne CEDEAO ɲɛmɔgɔya bɛ a bolo ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya tɛnɛndon na Blinken ye tasibila kɛ Tinubu ka baaraw ye CEDEAO ɲɛmaaya la ne ka tila k'a fɔ k'a ka dɛmɛ bɛ u ye ka forcew bilali ye fanga dafirikɛlaw kan maa ye CEDEAO ye kɔsegin kɛ ka kɛɲɛ ni Bazoum ka jalakilikan ninnu labilalen ye sɔrɔsi ninnu fɛ jalakilikan ninnu labilala Nigeria jamanatigi a n'a diinɛ ɲɛmɔgɔba dɔw ka bisimilali kɔfɛ sɔrɔsi fanga dafirikɛlaw fɛ sibiridon na minnu nana ni Nigeria jamanakuntigi ani CEDEAO ɲɛma Bola Tinubu ka yamaruya kɔnɔna na yaasa ka siraw bɔ bɛn ladilani bɛn ɲɛ sɔrɔ cogoya min na ne ka tila ka jisuma bɔn fitinɛ jamanatigiw ani diinɛ ɲɛmaba taamaden ninnu ye a yira kunnafoni laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko Général Abdurahmane Tiani ne Niger sɔrɔsi fanga ɲɛmaya bɛ a bolo ye a ka ŋaniya ɲuman yira ne a fɔli ye k'a ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye bɛn kumaɲɔgɔnyaw ladilaninw na ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaba min bɛ u ka jamana kan nin waati in na ye.
Ayiwa sisan an ka kunnafoni hali bi farafina guna kɛrɛnkɛrɛnna Mali la n'a yirala k'a fɔ ko silamɛya o ni silamɛ dɛmɛni jɛkulu n'o ye JESIM n'o ye jihadiste jɛkulu ye min nɔrɔlen bɛ Al-Qaïda bɛɛ jɛ la o y'a jira ko ale de ye bingani dɔ kɛ Mali kɔgɔduguyanfan na karidon tɛmɛnen na MINUSMA ka banfulabulamatigi dɔ la ka bɔ jamana kɔnɔ pewu. Ayiwa o kulu ka bɔlɔlɔ y'o fɔ. MINUSMA ka lakanabagaw 4 ni kɔ joginna bingani nin na Tombouctou ni Ber sira kan fana JESIM y'o fɔ. Al-Zalaka o y'u ka propagandi kɛnɛ kan ka kɛ ni bɔlɔlɔ sira y'o fɔ. N'o ye Amérique baɲumankɛ tɔn dɔ ye min ka baara ɲɛsilen ni kulu jugu ninnu kɔlɔsili ma. JESIM fana b'a jira nin gafe nin kɔnɔ min kɛra tɛnɛndon ko bingani dɔ fana kɛra karidon Mali sɔrɔdasiw ka u ka larawili sigiyɔrɔ dɔ kan Koriomé kɛrɛfɛ n'o ye Tombouctou mara worodugu yan fan fɛ ani sɔrɔdasiw dɔ fagara min kɔnɔ ka kɛɲɛ n'a ka fɔta ye o bɔlɔlɔ sira kelen fɛ. Shukurasa nedo menkanu nyombere lenyinina kanambila kelena hamila kanambila kelena mirila shiri shukurasa kanambila kelena sinola madarala VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Malikura o bɛ sen na halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a nɔminɛ na an bɛ sɔrɔ fana Tomia radio parisien fiɲɛ turukala 90 o ni tomi segi kan ani bɔlɔlɔ sira fɛ www.voabamara.com wala a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ sira fɛ n'o ye ayiwa Facebook page ye VOA Bambara. Halisa a bɛ Malikura de ka lamɛn ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ sisan an bɛ segin ka na an ka kunnafoni tɔw d'a ma. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana na ko Abidjan danga o babili duruna o koromokari kɛra sibiridenw tɛmɛnen Côte d'Ivoire jamanatigi fɛ ni o babili ni fana tɔgɔ dira ma ko Alassane Ouattara. Baara ni o musakɛ ko o dalajɛlen bɛ se fo sefa wari $100,000 o ni 13 kan n'o ye euro $1,172,000 sefa milliard de kodo kɛmɛ o ni 13. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Abidjan ye Mariam Kuyate ale bɛ a ka kumabara ɲɛsi taxi bolaw ma ani dugudenw yɛrɛ ma k'u hakilina sɔrɔ an ka jɛ k'u lamɛn. Côte d'Ivoire jamana ka sɔrɔko capital n'o ye Abidjan ye a ye pont 5nan sɔrɔ min yɛrɛ tɔgɔ dala Côte d'Ivoire jamana kuntigi la Alassane Dramane Ouattara. A pont sigilen bɛ Abidjan sigida 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Cocody ani Plateau ye. A kolomokarila sibiri tɛmɛlen bolimafɛnw ye tɛmɛli daminɛ a kan ka ban. O hokumu kɔnɔ an y'an ka kuma galama tegun maa damadɔw la yaasa k'u hakilinataw dɔn a pont kofɔlen kan. Ngesan Kona Jean-Michael ale ye taxi bolila ye. Bon, en tout cas, le pont il est bien joli. Pour la beauté et autres, c'est bien fait. Mais moi, je pense que Awɔ ni pont kura in a ka ɲi kosɛbɛ nka ne tun b'a fɛ u ka pont kura wɛrɛ dilan min bɛ quartier Abata ale ni Port Bouillet tugu ɲɔgɔn na barisa o yɔrɔ la embouteillage fanga ka bon kosɛbɛ kamasɔrɔ ni pont kura min dilannen filɛ nin ye o bɛ Cocody ale ni Plateau dɔrɔn de bila ɲɔgɔn na. S'il avait fait ça là, pour quelqu'un qui quitte peut-être à Bobo comme ça, qui va à Port Bouillet, n'a pas besoin d'aller passer jusqu'au Plateau, tout ça là. Maa dɔw fɛnɛ ka fɔ la ko ni pont in bɛna nɔgɔyaba de don siraba kan gɛlɛyaw la. Musa Kone jagokɛla don.
Non, à Caen. Après, quand on a d'abord pour dire qu'à plateau là, vraiment, on va nous y donner. Il y a des bêtas tout le qui peut avoir corniche là, la cause c'est cana. On connaît là. Ado, ni mawire beka apon ko folen wulite na jokuye yasa ka sirabanga geleya yere noya Abidjan sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ali Kulibali ale ye kokodi sigidala maye aka fola ko ponkote Abidjan kawula ko kolobaliya ko de sirabanga geleya jubaju ye Abidjan kono. Bon, 5e point ni abena fluidité créée. Comment sera mon fait? Même 4e point ni pont Henri qu'on a bédié là. En tout cas le fort, mais embouteillage bankalombe. Ça veut dire que ne Camille Abidjan ta fluidité, on n'est pas discipliné. Sinon pont côté on m'a discipliné. C'est tout. Pont côté. Kwasi Hervé anga alefineka haklinanta ulame. Parce qu'il a été dessus, il est parti accompagner une cliente pour faire l'ambassade de Chine. Ne koni jigira misɛnyara kosɛbɛ siɲɛ laban min ni taara ambassade de Chine n bɛ ka taa clienti dɔ bila n donna embouteillage kɔnɔna na fɔ wagati jan mɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ ko Abidjan jama bɛ yen kosɛbɛ don o don bolimafɛn kura dɔ bɛ bila circulation na. Chaque jour qu'on se réveille, ça ne fait qu'acheter les voitures. Donc je vois que l'embouteillage serait toujours la même chose. Abidjan pont Dournami jolin filɛ n'a tɔgɔ dala Côte d'Ivoire jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara la a pont baaraw daminɛ a n'a ban cɛ ni y'a san 4 ye bi musaka min kɛla ka a pont kofɔlen jɔ o ye sefa wari miliyari 113 ye. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Abidjan VOA Bambara tɔgɔ la. Ayaw ka kunnafoniyaw sɔrɔ dongo do sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ dongo do tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye ayaw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na Amérique jamana na ni Amérique jamanatigi kɔrɔ Donald Trump a n'a jɛɲɔgɔn 18 olu jalakilen don Georgie mara la ka sababu kɛ u y'a ɲini k'a ka san 2020 kala taa dɛsɛ ni kɔsegi o mara nin na. VOA Bambara kunnafonidila Modibo Danbele b'ale kunnafoni lakala an k'a lamɛn. A ka ɲangili kiri ni a kuma kɛra tɛnɛndon sufɛla fɛ nin ye a siɲɛ 4nan ye wulikajɔ min kɛlen don Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ nɔfɛ nin y'a siɲɛ 2nan ye nin kalo in kɔnɔna la ko a y'a ɲini ka dankari Ameriki jamana ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata jaabiw la a ka nin jalakili sɛbɛn bɛɛ jalakili kuma 10 o de ta k'o ɲɛsin Donald Trump ani a baarakɛɲɔgɔn u kɛlen k'a lajɛ k'u bɛ dansigi sebaya dɛsɛlen ka sɔrɔ ni jamana in kɔnɔna la mɔgɔ minnu jalakilen don Ameriki jamana faamayaso ale ye secrétaire général kɔrɔ o b'a la Mark Meadows, Trump yɛrɛ ka lafasabaga Rudy Giuliani ani Ameriki jamana ka kiiribulonso o baarakɛla dɔ Jeffrey Clark ni ale ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ kɔkɔrɔma don yaasa u tili mun kɛra Georgie o bɛ se ka bɔ a ma cogoya min na. Georgie ka nin kiiriko in ale de bɛna kɛ kiiri kelen ye mun bɛna lase jabaranin na a kumaw olu bɛna jɛnsɛn Ameriki ani duniya kɔnɔ. Fannie Willis ni ale ye Georgie ale nɔminɛlikɛla ye a ye Trump a wulila nɔfɛ ani mɔgɔ 18 wɛrɛ ko ye nambara ani kojugu wɛrɛ minnu bɛ tali kɛ k'a fɔ u bɛ fɛ ka san 2020 o jamana ɲɛmɔgɔ kalafili ko ɲagami ni laseli kɛra tɛnɛndon a ko ale sago ye u ka kiiri ka kɛ nin kalo 6 nata in na. Donald Trump ni san 77 don kumakan mɛnna ani Georgie kalata ɲɛnabɔ ɲɛmɔgɔ dɔw nɛgɛjuru sira fɛ Trump kumakan tara mun na a y'a ɲini u fɛ k'u ka kalafili mɔgɔ 11 ani 780 ɲini ale ye ni a tun mago b'o de la yaasa a bɛ se ka Biden ka sebaya k'o dafiri ka sebaya sɔrɔ nin yɔrɔ in na. Donald Trump ma sɔn jalakili minnu tara ka ɲɛsin a ma New York ani Ameriki jamana ka foroba kɛnɛ kan a ye a fadema o politiki sira kan n'o ye demokratu ye a y'u jalaki k'u bɛ fɛ ka dankari ale ka wulikajɔ la ni o ye ka Ameriki jamana ɲɛmɔgɔya sɔrɔ tuguni ka segin Maison Blanche la. With violations of Georgia law.
tɔgɔ fana Musa Keyita VOA Afrique jɛmukan min bɛ na n'o ye farafinafoli waati u ka fan fila bɛɛ Mali kɔnɔ ne y'o ɲɛmɔgɔ ye farafinafoli waati ye jɛmukan ye min bɛ tɛmɛ radio VOA kan 102.00 arabado nɛgɛ kaɲa kelen mana tɛmɛ ni kaɲa fila ye segin bɛ k'a kan tuguni sibiri kari ntɛnɛn o nɛgɛ kaɲa kelen tuguni ka taa bila nɛgɛ kaɲa fila n'an balimakɛ Modibo Danbele fɛ aw bɛ se k'a lamɛn bɔlɔlɔ kan VOA Bambara Facebook sanfɛla la walama www.voabambara.com nin bɛna fɔ mɔgɔ si kɔ kɛ ni nin fɔr'i kɔ i b'a fɔ gwɛnsɛntigi kɔ ayiwa sisan an bɛna taa Burkina Faso n'o ye bi tarata don uti kalo o tile 15nan na ayiwa o catholique dinɛ olu batokɛla chrétien olu bɛ ka Assomption o seli ɲɛnamaya n'o ye don min na bogotigini Mari o yɛlɛnna sankolo la ayiwa o hukumu kɔnɔna na fana Burkina Faso ayiwa Niger olu tun bɛ o seli duwaw ta o kɔnɔ VOA Bambara lasigiden Alidu Wedrago a b'a lakalan ye ka bɔ Bobo Julaso an k'a lamɛn. Assomption seli o kɛra Bobo Julaso l'église bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛrɛkɛrɛla an sera yɔrɔ min o ye église Saint-Vincent de Paul ye o Maria ka sanayɛlɛ a ɲɛnamayara dɔn ani dɔnkilila la l'abbé Jacques Sanu o kumana Nigéridenw tɔgɔ la an bɛ deli kɛ an balimaw ye minnu bɛ Niger wala an y'a lɔn ko a gɛlɛya caman b'o yɔrɔ la an bɛ deli kɛ u ye an bɛ deli kɛ n'o ye walasa o ka se ka bɛn walasa en tout cas marifaw ka se ka jɛ ani wala dusuw ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ balimaya la ani setigiya la. diɲɛ bɛɛ ɲɛ galen don Burkina ta man dɔgɔ o kama lo bɛɛ lajɛlen ye Ala dari a kana ni lafiya ye i n'a fɔ Christophe Dabire. Dilomba na an bɛ ka masa Ala fo ka a deli an ba Maria fɛ a ka an ta deli sama walasa an ta jamana ka se ka hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ ka segin ka na an ta gansow la an dusuw la ani jamana kuntigiw bɛɛ kan voilà. Basigi ale ni kɛnɛya k'a di bɛɛ ma o fana le kɛra Clarisse Milogo ka aladari ye bi Lombara. Bon min bɛ fɛ ka to Ala ka hɛrɛ di Burkina Faso ma kɛlɛ min bɛ Ala ka ɲɛ taga an ma Ala ka kisi gbɛrɛgbɛrɛ ma k'an ka denmisɛnw balo ka balisi d'an ma. An tɔgɔ ko di? Milogo Clarisse. Hakili jigira Assomption seli o ye ba Maria o ka sanayɛlɛ ye a bɛ kɛ san bɛɛ uti kalo o tile 15 Halidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 0 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Na kama dogo Mali kura au na kama dogo nyana na kama dogo Mali kura yo au na kante dogo nyana Washington konona na yano au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi usigilen filɛ au na kama dogo nyana de na kama dogo Kayatu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Mariamu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Modibo au na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigilen filɛ ina kama dogo nyana. Ayiwa an ka bi tarata don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Senatolanta Bunakun Kamalila Fédération Ɲamayaso kalafilimi bolodalen do kabila ni uti kalo tile 19 nata la Bamako Centre International de Conférence la hala y'a sɔrɔ Fédération ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi cɛbɔ sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛli kama o y'a yira ko Salaha Babi ka cɛbɔ sɛbɛn ni Fédération ka sariyaw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko Mamutu Touré ba vieux Fédération ɲɛma ka cɛbɔ sɛbɛnw dɔrɔn de ka ɲi Salaha Babi n'a cɛbɔ ɲɔgɔn y'a yira
k'u bena kala fili u ti kalo tile mɔni kɔnɔntɔn na ta sala babi n'a cɛbɔɲɔgɔnw ka fɔ la u ye wele kan lase tribunal arbitral de sport ma ka ban yɛrɛ n'o ye tasi ye diɲɛ kuru kara farikolo ɲɛnajɛ kiiri bulon o kun walasa u ka ko kungun na ɲɛɲɛ fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na ka da kan u ma sɔn jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka hakilinaw ma yan'o jaabi cɛ salaka babi n'a ka mɔgɔw ye yɛrɛkofo baaraw daminɛ n'an ko campagne électorale kuna sini kari u ti kalo tile 13 Bamako jamana jɛrɛ yɔrɔ dɔ la u y'a yira a kɛnɛ kan k'u dan b'a la u bɛ se sɔrɔ kalafili don ni u ti kalo tile 8 tɛmɛnen hakilina jiginna Mamutu Ture ba vieux Mali Sénatolanta Fédération ɲɛma ni cɛbɔ don ale n'a cɛbɔɲɔgɔnw ye u ka yɛrɛkofo baaraw daminɛ a kɛra tile 1 ka kɔn ba vieux ka kasoladon ɲɛ ba vieux masurunamɔgɔ dɔ y'a yira k'a ka kasoladon ani Mali Sénatolanta Fédération ɲɛma y'a ɲini tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la ka da kan Mali Sénatolanta ko ma ba vieux lase kaso la Mamutu Ture ba vieux bɛ kaso la ka sanga a tun bɛ jɔyɔrɔ min na Mali wasabulon na ala ma hinɛna jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ka waati la o waati la a ka baara tun ɲɛsin bɛ Mali wasabulon na musakako de ma Mali kiiribulon ka ɲininkaliw bɛna ta o sira de fɛ musakako lasagoli ko ɲininkali min bɛ sisan yala Mali Sénatolanta ye gɛlɛya minnu sɔrɔ san tɛmɛnenw na o ɲɔgɔnna gɛlɛyaw de ɲɛsin bɛ a ma tuguni wa CAFU Confédération Africaine de Football Farafinagun Sénatolanta ɲɛmayaso don ale jɔyɔrɔ ye mun ye ko in na an ka uti kalo tile 19 na taama kɔnɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala selido Zemblan ne tege wele Zemblan ngona pmega temna de ko Zemblan ibe kajadin doa ja kajadin sa dini fa cheka ita fa be kofe kare kono fugo ko badwa le ay piscine la be che Mali actualité re kera piscine saison parce que finten lebe ko courant kera le sebe ngoro bi fana mais uma publicité ke télé la ka mogo do la bo télé la ulu ka fo télé la ko courant ke sera dana publicité la we mun fo mogo e uma fo le ko do ka be ka do bi ka charger la ni mogo te sokono ka ventilo faga ni mogo te mina ɲanama tɛ frigo kɔnɔ n'a sumara ka ba ka frigo faga o m'a fɔ ko courant tigɛ bɛ dabila mais hali bi a bɛ ka juguya ja publicité in kɛ kun ye k'an bloquer a bɛɛ n'ala cɛ fana bɛ promo le la i b'a dɔn min bɛ ka courant tigɛ parce que Orange ni Malitel olu bɛ cogo min na n'u ye énergie fana kɛ ten tɔ k'a kɛ sisan EDM ani a tɔgɔ di ADM ka ADM fana bɔ sisan olu fana ka courant b'a dama na a bɛn ala ni kira cɛ ka compétition dɔ o cɛ yɛrɛ ne ko kelen na kɔrɔsi Mali la ni ye Mali ye retard la wallahi concurrence baliya le don parce que e hakili bɛ ni concurrence kɛra diɲɛ fɛn fɛn la o ko bɛ ja mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ girin o kan hali e y'a ye i bɛ ka mɔgɔ bɛ ka girin a kan n ko concurrence le kɛra mɔgɔ ma voté le an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ parce que c'est le nécessaire Zemblan nécessaire e b'a dɔn ne bɛ ko i ka kuma in ne hakili la jigin min na Zemblan imagine Malitel bɛna wagati min na o Malitel pisi kun ye 230 ayi 270 parce que o la dɔw coxeur kun b'a san ka tila k'a feere olu b'a feere 230 coxeur bɛ taa san k'a feere 270 waa joli olu o ye dugu jumɛn Mali la yan coxeur tɛ dugu ye sa coxeur ye zeni misɛnnin minnu b'u walawala k'u dahirimɛ sɔrɔ o la i da ninnu ni fɛnw na k'a fɔ ko escroc aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la ayiwa Zemblan ni Sorobalen ka fɔli duman ni o bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na jɛmukan labɛnna balimakɛ Cheikh Coro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'a balimakɛ David bolo jɛmukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ jolo kari de mi kono